daga mogoye wa kafo mogoye ko karasa ni etara arjanna imane ye arjanna ika duwawu kenye ko ala kimbo tasuma kuna kinna ta arjanna ko be daga wa ala ko qur'ana kono wa idha nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma yaji wa la yatashaalu akon ni finyele ke raburu kone la be jora qiyama keneka dambete mugoni mugoche nyogo nyinin kate ayawre lekla ala ko wala tajji nafsun an nafsi shay'a qiyama la ko ninte saka foynya i nyogo na niye mugo min be arjanna nyinini arjanna fe iba nyini jiya de kono selebe kana tamamin chan ya daga jinkita jaraba ngai wa tamamin chan to ga jinkita sasa asaga yankina ma tamamin cewa sport de passe bo konni mugo mi janaba tumbe ela jiti bolo eye tayammamu ke kasalli ni ji soro yala janaba koli bi kawa janaba koli bi ka tayammamu in kera de tro ni jite kasalli la daga ye me ni ji soro la awajibrai ka ika janaba ko صلي وعد صلي منافع صلي وعد اليوم كان امام مسلم عن مسلم من الدعاء صلي مناسك mo ko yala salli wakati ni salli welela dro salli wakati dora donnawa ni eminte misiri kono be se ka salli ube foyi ka bila ni misiri mo sallira de fana be salli na ya soro salli welela nu be barake ni sariyaye ate daga salli ka wele wakati nye ni wakati sera de salli be wele woni salli welela min be salli wele ni wakati sera aye salli wakati donna de depi salli wele ni ebe yorola ni misiri salli ma wajibi ka jama salli ma wajibi ka ni salli wele la dro ibe se ka salli te se ka wele sariya la ni wakati de mado munum ba ke har ka salli wele ka soro wakati mado dina famu baliya de sino ate daga salli ka wele ni wakati mado de wa alaikum salam bo ko wulu be salli yoro mi almami fula de be do be safo salli ni safo sallira le be place di doma o be nafila ke min be nafila ke nu ye abe bismillahir rahmanir rahim auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ko abo kala ko bange wotiri la be sura saba min kala akelen kele sura damina to abe bismillah kala ka bange ko o be chogodi bo atigi ciiden ka sunna ye min yenni yorola bismillahir rahmanir rahim araka folo ni be fatiha kala ibe bismillah fo abe gunda de ni be do sura fanala ibe bismillah fo me iba gunda de ciiden ka sunna sabati lenye minye bismillahir rahmanir rahim te bange hadisa munun nana ko bismillahir rahmanir rahim ka bange doni ke baw ko usahalente hadisa wuti hadisa munun sabati lendo hadisa munun ko bismillahir rahmanir rahim be fo be gunda ulure sabati lendo aw ma majhabi malikiya yere ko bismillahir rahmanir rahim kana kala sallela yere de jamana ka karamo ewa bolo jigilaw munun be bismillahir rahmanir rahim bange safa ka majhabi de yoy men niye imam na malik ka majhabita irisala kono ale ko de wala tastaftiha bi bismillahir rahmanir rahim maliki ko de koy kani ka salli damina ni bismillahir rahmanir rahim ikana fo tuma majhabu tilala imam na malik ko bismillahir rahmanir rahim te kala salla yere bil kulliya la jahriyan wala sirriya maliki ka majhabila ale ko bismillah te fo yere de ate bange ate gunda kana fo salli la yere de ode maliki kama jabi abu hanifa de abu ahmad ibn hanbali de ko bismillahir rahmanir rahim be kala me ba gunda imam nasafai ko
ni be fatiha bange yoro yoro iba bange tuma mi doni ke ba wuye kuma utente kuni hadisa wulaje uya soro min ka kene bismillahir rahmanir rahim abe fo sallila de me iba gundare ate bange ode kuma salaje me ni mo mi nya bange a salli te tinya abe daga ka salla ko fe me sunna koni yede abe gundare bo ko kadalailu khairati kala kaburu la ko ulu tara kaburu dola ko sunna karamo do be ko ale ya sabati ko dalailu be kara kaburu la ko ye kitabu dia yere de ma ko ya kala sunna karamo te mogo ya sabati ko dalailu khairati kala kaburu la ko abala sunna karamo te aya dambi kata sunna mali sunna karamo ko har ni kaburu te yere sunna karamo ko yere mogo ku yere ko ci dalailu khairati kala li yere ma har ni kaburu te ko dalailu khairat afalen do hadisi dai fula afalen do israiliyati la afalen do hadisi mawdula afalen do ciden tanuli dan temeli ciden tanuli afalen do wala sunna karamo ko dalailu khairat yere ni sunna mo yere ite dalailu khairatu kala iba monto ka sembe kerefe babila ni mo bake ka dalailu khairatu kala amara lemba bolo abakala sunna mo te hari na ya dambi kata sunna ma ate sunna aqida do ate sunna mo ka aqida do ate sunna mo ka mani hajiru ka tabolo do sunna karmo bo ka mani hajiru ka tabolo la uye mo baga de ikire kolosi dalailu khairatu kala lire ma hari ni kaburute kana kala yire kolosama afalen do qurafatila afalen do risiratia afalen do hadisi deifula afalen do quluula mo bi dambi kata sunna ma ni be sunna la ciden ka sunna afamu bi bolo iba mani hajudo dalaitul khairati kana kala yere atoy pew nin ko be kala kaburu la nin te sunna karam goye aya dambi kata sunna ma de jahili do fili bandido alayhi salam bo ko lu be misirim binna kata ema fo 17h30 kata suntige wakati ko be konkuru ke misiri la qur'ana konkuru ni hadisaw basito wulola dina konkuru ke le demisenu no yogon je misiri kono basito la o ye dina ko de alaykum salam bo ko janaba koli ko do ko ni jibo ifar kolo beka hari ni masalijita ko do ko fana ika salijin ngani aka faraka ay ni janaba ko ra ko ni janaba ko hari ni masalijin ngani saliji donna kono ala ko in kuntum junuban fatahharu ala ko ni janaba bawula aba fe kana salli ayeko fatahharu kore munyi ayeko abe ko minana na yawrela wala junuban illa abir sabil hatta taqtasilu ala ko janaba to ikana sig do misiri kono kasigi foy temeto fonni kora muka do misiri kono janaba bila koy be sigi ala ko fonni kora ala ye koli de fo amasali ji fo ka faraka ako janaba to koni puru ni janaba bila ba fe kana sala koy ki kode saliji ma fo ka faraka ka saliji ta ka fara janaba koli ka sunna de do mesino ni janaba kora do be se ka salli ciden fana aye koli fo amasali ji faraka ciden ko shahidun tayyibu wudu li muslim wa illam yajid al ma asara sinina fa yajawajal al ma wal yattaqillah wal yamassuhu basaratahu cide kisini nema baka ako minye bugurunje bogo senema ko ewa
silama ka salli jide do mana ni be tayammamu ka hari ni ma ji soro salta ibe tayammamu ke bogo senema ma dro ibe salli me akon ni ye ji soro ikasira alanye ika ifar kolo konai ona na hadisa ciden fanama ama salli ji foya dondo la ciden usallira ceedo sigile ama salli ciden ko te silamoy wa akonne silama de me janaba de benna yo ciden ko tumbi wasa iki bolo furake ka dugu kolo gosite ka inyi nyew salo ki tege fara usalo ika salli ceeyo ke asallira ubo sigila ji desere tumbe ceena ji do nana ciden ko mogo min ko janaba ba alela abemi akon fule ciden ko kojo haja wafuruhu alayka akon nimmina ikata boyirela ikiko ciden masaliji fo kafaraka wala niye janaba koni ko hari ni masaliji ngani kafaraka ni janaba koni bila niya ko ibese ka salli hari ni masaliji ta me don ke ko bi jantola da konona ni nun konona be konte farkoro kenemala de la hari ni masaliji da falenta farkoro to kora jido ida kono kamugore kago ika di sama kado nun kono kago ikata sala ka salliji ke ngania ka faraka we mustahabu de ka salliji ta ka fara janaba ka we sunna de wajibi yede farkoro be kako awa besaka ke hari sula su yere koli a wajibi ye munye farkolo ka ko ka jedoro sunna de nan be saliji tala wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan ko yala lanyine misiru de ube korore bala doni ko ko ni ko masajid ube wa anna al masajida koro fula de bala lugha tabe sharia tabe lugha nu ko masjid ube masajidu lugha la sujudu yoro mana kide nye yoro wolon fula min ke fo ko sujudi ka umiritun an asjuda la sab'at ajun ako ala ya lenya mariya ko aka sujudi bi sufe wolon fula ka te ite kide nye korea ke katan nunna ka tenni nun ke kelenya ani tege fara fula nunu nye sabai ani kumbele fula nunu nye duruye ani ishen bolonkoni fula ishen fula bolonkoni fula kuturu duguma nunu nye bolon fula bo lugala nu ko masajida ube ko sujudu yoro akam masjidu ukambe lugala sujudu yoro de sujudu yoro lugala me sharia la nu ko masjidu o ye misiri de yoro min dilala misiri kama kake wogufuye kake misiri ye farda duri sallibe wole sallibe ke atigi yo yoro inke wogufuye mbe nyanama ya law musalendo ni yoro teneta e tuguni ni nyem misiri de nyaake wogufuye silama wuye ninde to ko misiri sharia la nu ko misiri wa anna al masajida lillahi sharia la misiri wude do lugala sujudu yoro anta mo wala sila ti alo jaga ngina ya tom devi to manya ata ti don ke mi jaga ko ya bo konni jakka be e bolo e ka jurube mogola bi e ka juru hakke min bala ibo ta e ka jakala ka dama shini iba kani ko karasankin ka karasa nka juru sara o tebbe don ke ba ko niyen ninken ninye fere de i ka juru min be juru mani tigla ka ire kipire ki kan na folo re kipire ninte jakkai ate daga i ka juru be mo minna i ka jakka dama hari kana kani yere de doni kiba ko te daga iki ka jakka dama jakka di ka juru mani tigima ni i ka juru saralinga ne ka jakka indama dro ni juru saralinga ne purun ka dama
mogo min do be sama be malo ya ni ne nyin dama abena di mayir sinya kelen ka jakala ni yere tebbe folo ka dama ni ka sarali juru sarali ngane o yere tebbe janko ka kani ima jakabo ni na ikan na folo min balalendo na be e wa fantalla ma se kasara yo de récupérer o tebbe ye ni yere yado fantando be jakata ka dama na ka fantanya sababu ni eye jakata ka dama na ya soro kowere ba bolo tara jaka dola ka halala do na ya do fana ni nya jaka min dima aka juru benna nkata aka juru sara sinya kele e ma dama no ngani yayi bashi tala ikamina me kana dama ni juru sara ngani yayi i kana dama kasagi ka kani konka juru sara ni yo ke ma jaka bo i ka juru min bala i kana fulo min bala yo de récupérer Salam. Ni salli wala lambo jabi ambi ka kunun ka keson jabi sisa minye yala al yatime kafalatul yatim munun be al yatime la mo jakka be sekata duma wa doni ke baga ko ka fo karasale yatime otayira fana ko otayira folo ko jakka dunke do ko pasigale yatime do parce que daka joyoro ala yofo inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayhi wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal kharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah Allah yin shegi de fo jakka do yorola al yatime mafoya donc ka fo karasale yatime o tayira ko jakka do yoro do folo fantanya de be laje na yasoro aliyatime ye fantande ube aliyatime ye misigine de jakka be takadama ni fantanya ye jakka be takadama na ka misigine yaye nimbe aliyatime lamu misigine de do abe daga ika jakka takadi aka woli juma aka dumuni usaye aka finu usaye ni fantanya ni misigine ya sababu ye me ka fo karsale yatime dro jakka te dama ukanka parce que la time ou do be seti gudelo iba sura faye na folo to tie ba bolo ube iba sura afatum be barada dola fa fatulen ko fe ale tretini kalo sara udo gorama yo jo ale atime ni oba kama ko be bo ube afa sara kan na folo chama to ka cheto abolo wala ale atime yate komi ko jaka do yoro ni ale atime mi fantando re jaka be dama ni misigine do jakka be dama me jakka te dama ko parce que la time do parce que la time do be wulu en nafro tigude ayenye ni kalimin ke ko silamiya sariya denyere ni ko akunsigi ika di ka kunsigi pese worje na be na garamu hakke min na iba sanabati ko mugo mi chaman temena e bolay tunten ni ndo ko sunna do ni nana do sisa ko min temena basiti kawla wajibi tew fen kan ne do sunna de do ni ya ke ba baraji soro ni mo min ma ke jurbuti la donc min temena ibolo o sarlino keliti ka tuguni iya do ko mununa yoro mununa iba sunna ke o yoro la bo ko bolo mina yoro do baka disika do baka barakoro min sahalen do bolo fula be mina disideka hadisa min nana ko ka mina barakoro hadisa sahalente bolo fula be mina disideka amina chogo ya saba nyogona bala ubafo qabudu ka kinin bolo tege farake ka numan bolo kamina ni nya qabudu ni chogo bay wodi be ka kinin bolo ko o fara o tege fara kada numan tege fara ka ubafo nindema wodi le kaf ala kaf ni nye a chogo ya fulana a chogo ya sabana minye ewa kinimbolo ko o tege fara konona da
numambolo togo tege fara sanfela ka kinimbolo bolonkoni nunu ku bila numambolo bolonkoni kanka ba fo ma arusogi iben ninda numambolo tege fara sanfela kate ka bolonkoni bula numambolo bolokan kate ni la hala sabade be bolomina chogola bolomina chogo ni la hala sabade sabatira ka bila idisika me minye barakorola tay o masaha alus halle kam mo bo ko muso kankata aka cheyala chogodi sunnala bo munu nye furu ko ni furu ladai ala ko wa ashiruhunna bil ma'ruf nunun be sage kata hada madon kan ladan dela o kan ladan min masariya soso ladan min koni ni mogo tonyo bala ube ladan min ni kilamiya sariya sonne sosoli bala sariya te soma me ka for ewa muso beta a chelala nin chogo kere lende la o mana o be sage kata hada madon kan ladan de ma ani ko kana ke danteme ani tinyali ani nafulo tinyai ko kana ko oye parce que kiden ko furu min barika ka bo furu min na musakan no yara kiden ko furu min musakan no yara o hera de kacha o de barika kacha kata furu e wanna fulo lawo kata musol labbelina kata ciyala akaken no ya kono akana ken nafulo chama akaken no ya kono kiden ko furu min barika ka bo ni furu min kan musakan no yara me ka fo nin ta chogo kelende bala o be sage kata hada madun kala dande wa ashiruhunna bil ma'ruf ala ko furu nyogoma fula kan nyogon je nyogon yani urufude buno seminu be hakili jigini na ko sobe ko nyong chogo furu chogo akonni hadisa ulaje wa alaykum irjuhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf hari hadisala ako ciden ka ka furu muso ukanna fakati bauka ukafera bo bauka bil ma'ruf ako ola furu ko ulube sagi kata hada madon min donen do ni nyogon cew kala dawla o be sagi kata odema min ni hada maden tonyo tala ala kasilamiya sariya sosolitala subhanakallahumma wa rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk la be daga mogoyewa e ka fo mogoye ko karasa ni etara arjanna imane ye arjanna ika duwawu kenye ko ala kimbo tasuma kuna kinna ta arjanna ko be daga wa ala ko qur'ana kono wa idha nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma yaji wa la yatashaalu akon ni finyele kera buru kone la be jora qiyama keneka dambete mugoni mugoche nyogo nyinin kate ayawre lekla ala ko wala tajji nafsun an nafsi shay'a qiyama la ko ninte sika foynya inyogona niye mogo min be arjanna nyinini arjanna fe iba nyini jiya de kono sirebe kana tamamin ancan ya daga jinkita jaraba ngai wa tamamin ancan to daga jinkita sasa asaga yankina ma tamamin ya cewa foto de place bo konni mogo mi janaba tumbe ela jiti bolo eye tayammamu ke kasalli ni ji soro yala janaba koli bi kawa janaba koli bi ka tayammamu in kera de dro ni jite kasalli la daga ye me ni ji soro la awajibrai ka ika janaba ko صلي وعد صلي منافع صلي وعد اليوم كني ما مسلم أنت مسلم من البوا صلي منافع أنت خريج صلي وعد wo ko yala salli wakati ni salli welela doro salli wakati dora donnawa ni eminte misiri kono be se ka salli ube foyi ka bila ni misiri mogo sallira de fana be salli na ya soro salli welela nu be barake ni sariyaye ate daga salli ka wele wakati nye ni wakati sera de salli be wele
woni salli wole la min be salli wole ni wakati de wakati sera aye salli wole salli wakati donna de depuis salli wole ni ebe yorola ni misiri salli ma wajibi ka jama salli ma wajibi ka ni salli wole la dro ibe se ka salli te se ka wole sariya la ni wakati de mado munum ba ke har ka salli wole ka soro wakati mado dina famu baliya de sino ate daga salli ka wole ni wakati mado de Waalaikum salam. Bon, ko wulu be salli yoro mi almami fula de be do be safo salli ni safo sallira lebe palasi di doma o be nafila ke min be nafila ke nu ye abe bismillahir rahmanir rahim auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ko abo kala ko bange wotiri la be sora saba min kala akelen kele sora damina to abe bismillah kala ka bange ko o be chogodi bo atigi ciiden ka sunna ye min yenni yorola bismillahir rahmanir rahim araka folo ni be fatiha kala ibe bismillah fo abe gunda de ni be do sora fanala ibe bismillah fo me iba gunda de ciiden ka sunna sabati lenye minye bismillahir rahmanir rahim te bange hadisa munun nana ko bismillahir rahmanir rahim ka bange doni ke baw ko usahalente hadisa uti hadisa munun sabati lendo hadisa munun ko bismillahir rahmanir rahim be fo abe gunda ulure sabati lendo aw ma majhabi malikiya yere ko bismillahir rahmanir rahim kana kala sallela yere de jamana ka karamo ewa bolo jigilaw munun be bismillahir rahmanir rahim bange safa ka majhabi de yoy men ni imam na malik ka majhabi ta irisala kono ale ko de wala tastaftiha bi bismillahir rahmanir rahim maliki ko de koy kani ka salli damina ni bismillahir rahmanir rahim ikana fo tuma majhabu tilala imam na maliko bismillahir rahmanir rahim te kala salla yere bil kulliya la jahriyan wala sirriya maliki kama jabila le ko bismillah te fo yere de ate bange ate gunda kana fo salli la yere de ode maliki kama jabi abu hanifa de abu ahmad ibn hanbali de ko bismillahir rahmanir rahim be kala me ba gunda imam na safai ko ni be fatiha bange yoro iba bange tuma mi doni ke ba wuye kuma utente kuni hadisa wulaje uya soro min ka kene bismillahir rahmanir rahim abe fo sallila de me iba gunda de ate bange ode kuma salaje me ni mo mi nya bange a sallite tinya abe daga ka salla ko fe me sunna koni yede abe gunda de bo ko kadalailu khairati kala kaburu la ko ulu tara kaburu dola ko sunna karamo do be ko ale ya sabati ko dalailu be kara kaburu la ko ye kitabu ja yere de ma ko ya kala sunna karamo te mogo ya sabati ko dalailu khairati kala kaburu la ko abala sunna karamo te aya dambi kata sunna male sunna karamo ko har ni kaburu te yere sunna karamo ko yere mogo ku yere korosi dalailu khairati kala li yere ma har ni kaburu te ko dalailu khairati afalendo hadisi daifula afalendo israiliyati la afalendo hadisi mawdula afalendo chiden tanuli dantemeli chiden tanuli afalendo wala sunna karamo ko dalailu khairati yere niye sunna mogo yere ite dalailu khairatu kala iba monto ka sembe krefe babila niye mogo bake ka dalailu khairatu kala amara lemba bolo abakala sunna mogo te hari na ya dambi kata sunna ma ate sunna aqida do ate sunna mogo ka aqida do ate sunna mogo kamane hajiru ka tabolo do sunna karmogo bo kamane hajiru ka tabolo la
o ye mogo bagabaga de iki yere kolosi dalailu khairatu kalali yere ma hari ni kaburu te kana kala yere kolosama a falen do qurafati la a falen do risiratiya a falen do hadisi deyfula a falen do quluula mogo mo bi dambi kata sunna ma ni be sunna la ciden ka sunna a famu bi golo iba mani haju do dalailu khairati kana kala yere a toye pew ni ko be kala kaburu la ni te sunna karamogo ye aya dambi kata sunna ma de jahili do fili bantido alayhi salam Bon, ko olu be misiri min na kata e ma fo 17h de 17h30 kata suntige wakati ku be konkuru ke misiri la kurana konkuru ni hadisaw basi to wolola dina konkuru ke li demisenu nu yogon je misiri kono basi to la o ye dina ko de alaykum salam bo ko janaba koli ko do ko ni jibo i farikolo beka hari ni masalijita ko do ko fana ika salijin ngani aka faraka ay ni janaba kora ko ni janaba ko hari ni masalijin ngani saliji donna kono ala ko in kuntum junuban fatahharu ala ko ni janaba bawula aba fe kana salli ayeko fatahharu kore munyi ayeko abe ko minana na yawrela wala junuban illa abir sabil hatta taqtasil ala ko janaba to ikana sig do misiri kono kasigi foy temeto fonni kora muka do misiri kono janaba bila koy be sigi ala ko fonni kora ala ye koli de fo amasali ji fo ka faraka ako janaba to koni puru ni janaba bila ba fe kana sala ko iki kode saliji ma fo ka faraka ka saliji ta kafara janaba koli ka sunna de do mesino ni janaba kora do be se ka salli ciden fana aye koli fo amasaliji faraka ciden ko shahidun tayyib wudu li muslim wa illam yajid al ma asara sinina fa ija wajara al ma waliyattaqillah waliyamsuhu basaratahu cide kisini nema baka ako minye bugurunje bogo senema ko ewa silama ka salli jide do mana ni be tayammamu ka hari ni ma jisoro santa ibe tayammamu ke bogo senema na dro ibe salli me ako ni ye jisoro ika sira alanye ika ifar kolo konai wona na hadisa cide fanama ama salli ji foya dondola cide usallira ceedo sigile ama salli ciden ko te silamoy wa akonne silama de me janaba de benna yo ciden ko tumbi wasa iki bolo furake ka dugu kolo gosite ka inyi nyew salo ki tege faraw salo ika salli ceeyo ke asallira ubo sigila ji desere tumbe ceena ji do nana ciden ko mogo min ko janaba ba alela abemi akon fule ciden ko kojo haja wafuruhu alayka akon nimmina ikata boyire la ikiko cide masaliji fo ka faraka wala niye janaba koni ko hari ni masaliji ngani ka faraka ni janaba koni bila niya ko ibe se ka salli hari ni masalijita me don ke ko bi jantola da kono nani nun kono na be konte farkoro kenemala de la hari ni masaliji da falenta farkoro to kora jido ida kono kamugure kabo ika ji sama ka do nun kono kabo ikata salli ka salliji ke ngani ka faraka we mustahabu de ka salliji ta ka fara janaba ka we sunna de wajibi ye de far ko be ka ko